E ka wuluya yala nige fo de tene la. Ka to jajajala cɛw nɔfɛ ten. Han? Fifi, i t'a kɛ Ala ni Alakira kama sa i kana ni kelen o ka sɛbɛ kɛ ni ye. E bɛ se ka to tan? Ousmane Diaw. Fifi. E courage ni dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ka i garan pɛrɛnnen don koyi. Numéro sugu dɔw tɛ affiché ne ka téléphone kɔnɔ. Nin ye ji de ye. Siɲɛ wɛrɛ bɛ taa kami ne bɔ i kan. Ni homme d'affaires dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. Ko chèque. A bɛ wari jigin kan di. I ko sankisɛ. Saya balani na ina fo e ma yen galon tigɛ yen den fa. Lima, chérie. Oui chérie. Ça va? Ça va, avec. Ouais. Barara. Ouais, ça va. C'est à vous mais c'est elle. Wallah, trop fatigué, j'ai trop bossé aujourd'hui, ça va? Il m'a dû parler à ça. Trop même. Tu es très belle. Merci. Bien sapée. Ni toi qui parle qu'à ta double qu'on entend bien qu'elle est à s'il te plaît, Nana, hein. Je vais juste manger. Mais t'as reposé quoi? Demain. Dominique. Dominique. Comment? Dominique. Et comment on a son débat? Sugu wulila de yan. E tobili ma kɛ mun na? E t'a dɔn ko bi ye 8 mars ya? Ko jumɛn marsi? 8 mars. Alima, je n'aime pas ça. Je n'aime pas ça. Yaide, ne b'i furu don min i somɔgɔw ma 8 mars ko kuma fɔ ne ye koyi. N'an ka dumuni di, an ka dumuni kɛ ka taa da ko bi 8 mars. Ne ka mun de bɛ 8 mars la? San mun bɛ kɔnɔ kalo 12 de b'a tile kelen dɔrɔn de b'an bolo an musow b'an da k'an lafiya k'an ɲɛnajɛ ne yɛrɛ ta tɔrɔ terimuso Aïcha fɛ an bɛna taa ɲɛnajɛ dumanba de kɛ. Hey Halima, ne m'a f'i ye k'i méfier Aïcha la. M'a f'i ye n ko Aïcha tɔgɔ bi yɔrɔ o yɔrɔ i k'i kɔlɔsi u la. E kɛlɛ bɛ kun ye mun ye? Dumuni. E gabugu filɛ nin ye wuli ka don i ka dumuni dilan i yɛrɛ. Ne y'i sen ta k'a da da in na ni min sen fila kari k'a fɔ ma ko tu min sen kari sisan. Sabali sa sisan n'i ye dumuni in dilan kɛ i kana ɲinɛ i ka dɔɔnin bila ye y'a mɛn. Mɔgɔ elle est partie Halima taara mais c'est pas possible. Muso, la femme. Hali ala mi ye muso dilan ala yɛrɛ tɛ muso dɔn ka ban. I tobili kɛ ka di yan ko bi mati ko ne ka to gabugu la e yɛlɛ gabugu sanfɛ de. Sira muso ɲɛ muso ma.
merci. Comment n'allez faire qu'on merci? Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na k'a daminɛ tuluw parfɛn dagabanaw mɛsiw kunnabiri cɛɲumanw fɔɔ ka taa se an ka fini dontaw ma walasa ni mɔgɔ min mago bɛ an na an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kura ma ka ɲɛsin hôtel Yoma Beleza ma an ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20 Electrolux dongo do cɛɲa. Jala cɛw nɔfɛ ten Fifi i t'a kɛ Ala ni Alakira kama sa i kana nin kelen o ka sɛbɛ kɛ nin ye e bɛ se ka to tan Ousmane Dion. Fifi e kura sini dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn fɛ Ne ka i garan pɛrɛnnen don koyi numéro sugu dɔw tɛ affiché ne ka téléphone kɔnɔ. Nin ye ji de ye siɲɛ wɛrɛ bɛ taa kami ne bɔ i kan. Ni homme d'affaires dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. Ko chèque a bɛ wari jigin kan di i ko sankisɛ. I bɛna den faga e bɛna den faga ne ye mun k'i la sa Ni nɔ tɛ cɛ ka saya la cɛ ka saya balila ne na i n'a fɔ e ma. I ye nkalon tigɛ i ye nkalon tigɛ i ye nkalon tigɛ i ye nkalon tigɛ i ye n den faga